Ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Aw ni ko aw dansɔgɔ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. An ladɛbaw ani lafasabaw, fɛn fɛn ni olu bɛ yen nin waati na, an bɛ u sɔrɔ ni ka u fo. An famara minnu ma ka jira u la k'a fɔ kuranko gɛlɛyaw de tun ye a kɛ ka an ni kanubaw kɔ don ɲɔgɔn na. K'a dɔn k'a fɔ o hukumu kɔnɔ bi, an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ni k'a di aw bɛɛ ma aw sigiyɔrɔw la, k'a fɔ donsow ma k'u ni ko, somaw, dumaw, wayibaw, jinɛtigiw, an b'aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. Jɛkabaara ye damu ye. Aba Jakite, musow ka aba, arajo Arc-en-Ciel directeur, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Ka k'a fɔ Buguni a n'a nɔkanduguw la, hakaja farafinna ani farajɛla, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna. Foli bɛ di an ka tunkarankew kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u ni ko, k'u dansɔgɔ. Nin ye aw ka jɛmukan sanuma, jɛmukan min ni an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ, min bɛ sigi aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama. K'a dɔn k'a fɔ bi ne bɛ ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. Kuma galama de kalifalen bɛ na ka taa se nɛgɛ karafe ale yɛrɛ fana ma bi. K'a dɔn k'a fɔ fɔliw bolodalen don an bolo kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. Yɔrɔ an bɛ Masabilakaw fɛ sibiri tɛmɛnen. K'a dɔn k'a fɔ olu ka laadala kunsiba min, kunsi belebele tun bɛ u fɛ yen. K'a dɔn k'a fɔ u ka donso cɛkɔrɔba naani, k'a dɔn k'a fɔ u jɛnna ni ka o kunsi kɛ ɲɔgɔn fɛ. K'a dɔn k'a fɔ sibiri tɛmɛnen, o kunnaɲɛbɔw bɛ an bolo yan. Semanakaw ka danni sanji min ni a tun bɛ yen, ni bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn ni Semana Yaku ye, Semana Yaku, k'a dɔn k'a fɔ ale ye somayɛlɛmana. O somayɛlɛmaniw kɛlen kɔrɔ kɔ, k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen fana, jumadon, e k'a dɔn k'a fɔ an tun bɛ Semanakaw fɛ yen. E k'a dɔn k'a fɔ o kunsi belebeleba in yɛrɛ fana kɛnɛ kan, karamɔgɔ Seguba Tarawele, ale de tun ye o nkɔnifɔla ye. Yɔrɔ Masabilakaw fana ka nkɔnifɔla, o tun ye karamɔgɔ Kalaka Saka Balo a n'a ka kalandenw. I k'a dɔn k'a fɔ Kolakaw ka laadala fɔli min ni a bɛ kɛ ko Kolakaw ka jikakɔrɔ fɛti, o jikakɔrɔ fɛti, k'a dɔn k'a fɔ o kɛra. O kɛli fana senfɛ, k'a dɔn k'a fɔ Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ a n'a ka cɛdenw fana tun bɛ a kɛnɛ kan. K'a dɔn k'a fɔ Yɔrɔ Sidibe a ye kuta ni ka da belebelew caman kan. K'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan, an bɛ o kunnaɲɛbɔw fana kɛ aw ye ni waati fana sɔnna. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o bɛ di kanubaa ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ne k'a dɔn k'a fɔ an b'an ka donsobaw fo, ka somaw fo, ka domaw fo, ka wayibaw fo, ka jinɛtigiw fo, dɔnni dunbaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo nin waati na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Bi wulada in na, aw sɔgɔlen don arajo Arc-en-Ciel ale la. K'a dɔn k'a fɔ studio professeur Bakari Kamiya ale tɔgɔla so in. Bi wulada in na, Namara Fama, ne bɛ yan ni ka aw baro. K'a dɔn bi ye mɛkalo tile 25 ye. O mɛkalo tile 25 suranko, an tun bɛ Bamakɔkaw fɛ yen. K'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Marani Ture min ni a bɛ arajo Jɛkafɔ la, arajo Jɛkafɔ maaw ka laadala fɔliba min fana ni a bɛ kɛ, o fɔli belebeleba in fana tun b'a la ni ka lawaleya. Yɔrɔ k'a fɔ suranko, kabiri karamɔgɔ Bamanan Sedu Tarawele, Ala ma hinɛ la, kabiri ale tile, yɔrɔ ale somayɛlɛmalen kɔrɔ kɔ, jɛmukan in kalifara Marani Ture ale la. Yɔrɔ k'a fɔ o fana kɛnɛ kan, karamɔgɔ Seguba Tarawele tun bɛ yen. Yɔrɔ k'a fɔ a ye cɛw la tulonkɛ sɔrɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ. An bɛ foli di donsow ma, ka somaw fo, ka jinɛtigiw fo, an tɛ ɲinɛ olu kɔ kosɛbɛ. An lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, an b'u bɛɛ fo. Minnu yɛrɛ fana ye arajoso in kanu, ni o ye arajo Arc-en-Ciel ye, an bɛ u sɔrɔ ni ka u fo, k'a fɔ u ye k'a fɔ k'u ye arajoso kɛrɛnkɛrɛnnen fana ni ka o suganti u ka lamɛnba, u ka lamɛnni ko ɲuman na ani u ka kunnafoni ko ɲuman ale la. Bi Bakari Sangare Namara Fama, ne bɛ yan ne ka aw baro ne ka aw la nisɔndiya, ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 19 ni ale la ka taa bila nɛgɛ kaɲa 20, lɛrɛ kelen mɔɲɔnko ale la. I k'a fɔ ni jɛmukan in banna, a bɛɛ lajɛlen a bi sɔrɔ Tanbara Production maaw olu ka page spéciale nin sanfɛ, YouTube siraw fɛ. Maa min ni i y'a a sɛbɛn an ka bɔlɔlɔ sira min bɛ yen ko YouTube, ko Tanbara Production, ka sɛbɛn Bakari Namara Fama Sangare, ni Ala sɔnna a ma, i bɛ jɛmukan in fana dafalen fana sɔrɔ. An b'an ka tunkarankew fo, k'a f'u ye k'u ni ko, k'u dansɔgɔ jɛmukan in ale kɛnɛ kan bi wulada in na. Karamɔgɔw, an wulitɔ don. Aw ni ko. Kɔni de la kɔnɔntɔn ne ma donso in na fɛ tɔgɔma wɛ mana n'o bɛ tɔgɔma. Baboloni tigɛ kɔnɔntɔn ne. Ŋana nɔ bɛɛ la tɔgɔma. Kɔni de la kɔnɔntɔn ne morifatigi na fɛ yala. Banimolondigɛlɛ kɔnɔntɔn baningurundɛlɛ kɔnɔntɔn morifantigi n'o bɛ yala ani sɛgɛn ɲɛnama banimolondigɛlɛ kɔnɔntɔn e baningurundɛlɛ kɔnɔntɔn morifantigi n'a bɛ yala. Kɔkɛntini Ayidara, ne m'a fɔ ye n ko marifacila ni donsokɛ tɛ kelen ye. Kɔkɛntini Ayidara, bi baro in bɛ tun k'a sumaya. Serifukɛ, ne y'a mɛn ko konsi, donso dɔ de ka kolaban de don, walima soma dɔ de ka kolaban don. Kɔkɛntini Ayidara, donso saya de bɛ na ni konsi ye. Donsokɛ duman n'a tun bɛ dugu kɔnɔ, min n'a y'a kɛwale bɛɛ lajɛlen kɛ, Kɔkɛntini Ayidara, o bidon o ye kinikini ko ye. Sɛ yɛrɛ fana kɔfɛ ka namu fifa ka bɔ so la, Kɔkɛntini Ayidara, a bɛ fɔ o de ma ko konsi. O konsi min filɛ nin ye, Kɔkɛntini Ayidara, ee Ala, kabako. Kɔkɛntini Ayidara, makaritɔ ko, kinikini ko. Kɔnɔntɔn morifatigi tɔgɔma, a dɔw sinjiw bɛ kɛ ɲɛji la. Kɔkɛntini Ayidara, donsokɛ yɛrɛ denw yɛrɛ fana bɛ kɛ ɲɛji la, kalandenw de bɛ kɛ kasi la kinikini na kɔni, k'olu bɛna nin kɛ cogo di, k'u bɛna nin nankali cogo di, k'olu jigi tununna. Denbatigiw yɛrɛ fana jigi bɛ kari. O kolaban don min filɛ nin ye, o ye donsokɛ in yɛrɛ fana ka ɲuman dɔ kɛ, ɲuman dɔ fɔ don fana ye, a n'a ka kɛwale minnu a ye minnu yɛrɛ fana kɛ. Kɔkɛntini Ayidara, i k'a dɔn k'a fɔ o ye olu fana fɔ don dɔ ye. O kuma ninnu tɛ fɔ ɲɛji kɔ. Kɔkɛntini Ayidara, a kɛnɛ kan, fɛn caman bɛ k'a kɛnɛ kan donsoya gindo yɛrɛ fana kɔnɔ kɔni, k'a daminɛ dankunw na, Kɔkɛntini Ayidara, ka taa se donsoya gindo caman ma. Donso cɛkɔrɔbaw fana de bɛ taa sigi, olu fana bɛ sigi. I k'a dɔn k'a fɔ, Kɔkɛntini Ayidara, fɛn dɔ kunna ye ko fogo. O fɛn min filɛ nin ye, Kɔkɛntini Ayidara, o y'anw ka manden kɔrɔman dɔ ye. Kɔkɛntini Ayidara, o fogo in tɛ ɲɛma dun dɛ, fo ɲɛ tan kɔni. O don, donso cɛkɔrɔbaw de bɛ sigi o fogo in kɔnɔ, minnu ye danbaw kɛlɛ kɔnɔ, minnu ye danbaw la kulukulu kɔnɔ. Kɔkɛntini Ayidara, a mana bolo da dun, donso denmisɛnw de bɛ wuli ko wale ɲuman dɔn, k'a yira k'a fɔ ko donso min n'a ka kolaban bɛ ka kɛ, k'ale yɛrɛ fana ye nin kɛ donso kɔrɔ dɔ ye kɔnɔ, ka don wula fantan ni wula bantan. Kɔkɛntini Ayidara, ni ka donso sogo kɛ ɲini fɛ. Kɔkɛntini Ayidara, o caman de bɛ na. O bɛ kɛ cogo di, Kɔkɛntini Ayidara? O bɛ kɛ ka dunanw fana, donso minnu n'olu bɛ wele ka bɔ yɔrɔ caman ka na, Kɔkɛntini Ayidara, o donso sogo ninnu de bɛ kɛ ni k'o donsow baro, ni ka i k'a dɔn k'a fɔ olu fana. Kɔkɛntini Ayidara, a kɛnɛ kan, ŋɔnifɔla de bɛ donsomusow fana wele. Donsomusow fana weleli, Kɔkɛntini Ayidara, ee kabako. Kɔkɛntini Ayidara, o ye makaritɔ ko ye, donsomusow ka ɲɛni ci yɔrɔ kɔnɔ. Nin don, donsow bɔra Mande ani Wasolo, Kɔkɛntini Ayidara, farafinna yɔrɔ caman, min ka Banemono cɛkaw sɛgɛrɛ Masabilakaw fɛ yen. Nin ye Kalaka Saka Balo, nin y'a kɛtɔ ye ka Bugunikaw ka dankɔrɔba dɔ sɛnsɛnni k'a la don kɔnɔ, Lasini Jalo. Kɔkɛntini Ayidara, maa caman tun fama bɛ nin kamalen a sogo faga nɔ yɛrɛ ma han. Donsokɛ ni turabu tigi kɔnɛ. Lasini Jalo kɔni ɲɛbalakaw fɛ yen, Kɔkɛ Ncinin Hayidara ka bɔrɔw fa donso sogo caman. Karamɔgɔ Sɔgɔni Segu tun b'a kɛnɛ kan, donsow tun b'a kɛnɛ kan, Cɛmala, Banikɔnɔ cɛ, Sangadugu, Sibirila, Jitumu, Bana. Ee Ala, donso nɔ bɛ tɔgɔma ya, marifatigiw nɔ bɛ tɔgɔma n bolo. Kɔkɛ Ncinin Hayidara a kɛra kunsi kɔrɔma ye, walahi siga t'a la. Bɛ la tɔgɔma. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, an b'a di donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ka dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan, somaw yɛrɛ fana tun bɛ a kɛnɛ kan a don, ka taa se donsokɔni kanubaw caman ma, k'a dɔn k'a fɔ ko Masabila ni Buguni cɛla a samalen don dɔɔni. I ka dɔn k'a fɔ Bugunikaw de bɔra i n'a fɔ dakɔnɔɲin, i ka dɔn k'a fɔ ka taa nin fɔli belebeleba in k'a laja, ka dɔn k'a fɔ Masabilakaw olu bolo nin waati in na. Ka dɔn k'a fɔ an bɛ Masabila donsoba, an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na, ka Dantɔkɔrɔ donsoba, an b'a sɔrɔ ni k'a fo yan nin waati. Foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Saka Jakite Sato ale ma nin don. I ka dɔn k'a fɔ donso ninnu, u y'an bonya kosɛbɛ, u y'an ka baara yɛrɛ fana ja don an na kosɛbɛ. An cakɛɲɔgɔnw fɛn fɛn ni olu tun bɛ nin kɛnɛ kan, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen se u bɛɛ lajɛlen ma. Ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Burama Sangare, Masala Buran, ka dɔn k'a fɔ a tun bɛ kɛnɛ kan, ka taa se karamɔgɔ Habib Sangare Lakota, ninnu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan. Ne yɛrɛ ka kalanden tun bɛ kɛnɛ kan a don, ni o ye Saka Dunbiya Ben. Ka dɔn k'a fɔ ka taa se animateur wɛrɛw caman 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 wɛrɛw fana ma, ka dɔn k'a fɔ minnu yɛrɛ fana ye u yɛrɛ fana sɔrɔ nin kɛnɛ kan, donsokɔni yɛrɛ fana kanu yɛrɛ bolo ma, ani an ka donsoya yɛrɛ fana laada yɛrɛ fana o tigɛli yɛrɛ fana bolo ma. I ka dɔn k'a fɔ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ kanuba ni ladiyabaw ye, an tun bɛ Masabilakaw fɛ yen halisa. Sɔgɔni Segu Jan Batirina ko den denkɛninw ka Ala latigɛ, a tun bɛ kɛnɛ kan. Kalaka Saka Balo, a ye min fɔ ale ɲɛna, an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko, aw dansɔgɔ, Manden ni Wasolo donso. Ne baro kɛ ɲɔgɔn mankan ma wuli, mɔgɔ jigi ye mɔgɔninfin ye, mankan na wuli, mankan mɔlɛla ye. Ne baro kɛ ɲɔgɔn ni mankan dɔ wulitɔ. Ne furu ni janu mankan mɔlɛ, mɔgɔ jigi ye mɔgɔninfin ye, mankan na wuli dɛ. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, donso sogotigiw tun bɛ kɛnɛ kan. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, nin don Kalaka Saka Balo, a ye n tana fɔ Sɔgɔni Segu Jan Batirina ko den kɔnɛ, a y'i kali Kalaka Saka Balo ye kɔnɛ, walahala ko Kalaka Saka Balo k'a bɛ nin dagbɛ kama dɔn. A kɛra sababu ye maa caman bɔra ko caman kalama Sɔgɔni Segu ko la a don kɔnɛ. E Kɔkɛ Ncinin, ja bila donso kɛ tɛ dɛ. Mankan dɔ wulilen. Mankan dɔ wuli kan, maa minnu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ, an ka TikTok siraw, Facebook siraw, YouTube siraw, bi su in na an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, an b'a kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di u bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sikasokaw fɛ yen, Cɛkɔrɔba Sise ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Fatumata Sidibe bɛ Faransikaw fɛ yen. Karamɔgɔ Musa Tarawele, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fɔ. Yakuba Berete bɛ Faransikaw fɛ yen, Prince kɔnɛ. Banjuguba Ɲagate bɛ Faransikaw fɛ yen, donso don tatuguso la. Karamɔgɔ Yusufu i ni ko, karamɔgɔ Bu o dansɔgɔ, karamɔgɔ Solo Usumani Kɔnpawore, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fɔ. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, ni ne ye donsokɛw weleli daminɛ, ni donsokɛw weleli daminɛna ni jamukan in na, ni jurujuguw bɛ k'a fɔ a kun, An ka tɛlɛ kɛ tɛlɛ tɛ kiyama. A bɛ hakili se dan dɔ ma. Cɛbakɔrɔ jamu sɔrɔ fili mana sa ye. Salifu Togola ka kalanden in kɔnɔ. A Mohamed Jabate, Mohamed Kadafi, namara fama ka mobilitigi ye kɔni. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, donsokɛ min ye sigiw fakuntanya ni k'u bakuntanya. Ala kelen masari filanan diyala la. Donsokɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ donso nkɔnifɔw sigi kurun kɛ Mali sen. An fɔlɔ mɔgɔ ka tila k'a kɛ samase dɛ. Anw fɛ manden yan kɔni, farafinna. Karamɔgɔ je faga i ni ko jɛfo i ni ko i dansɔgɔ. Mɔgɔ b'a caman dunun ne kun ma ɲɔgɔn caman dunun ne baro kɛ ɲɔgɔn kini wula ni su banajolo jigin kini wula ka sogo i fantanya ko i fantanya ne ka kolonya wɛrɛ la ko bɛ kɛ sogo bi ma diya la. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, donso ni naso tɛ kelen ye wa, samakuru yɛrɛ fana ni bilakoro tɛ kelen ye. I ni fama di. Nafaga sini ni nafaga sinikɛnɛ donso bi wulada in na, namara faama ne bɛ yan bi k'aw baro ni k'aw la nisɔndiya. Arajo ye Arc-en-Ciel ka bɔ Bugunikaw fɛ yan. Dugukolo ban fɛn tɛ. Karamɔgɔ ji faga i ni ko ouverture média la ye. Soko. Foli di karamɔgɔ Cɔrino ma ye. Sɔgɔnɛgɛ y'a turo kɔ de min nɛgɛ nɛgɛ. N'o tɛ, festival donsokɔni min a ta ko 8nan a kɛnɛ kan, yarɔ, karamɔgɔ Cɔrino tun bɛ yen. Ouverture média maaw, olu tɔgɔ la, an b'aw fo. Foronto ngini wala. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, olu man jugu maa si la. Ne kaɲama bɛɛ man kan. Olu ko ko fɛn fɛn bɛ anw ka jamana in yɛrɛ ɲɛta, Sɔgɔnɛgɛ y'a ɲɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya anw ka manden kɔrɔma, o fana cɛsirilen don o fana la kɔnɔ. Aw ni ko aw dan sɔrɔ. Sɔgɔni soko. Mohamedi Karafi min Jolo jigin ni wula. min ye donsow ɲɛnafin bɔ namara faama la. Yira tarabu jiri min latigɛ dɛ. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, ne de y'a deli a karamɔgɔkɛ tɔnɔ la, n m'a deli a ba tɔnɔ la fɔlɔ dɛ. Somaya. N y'a deli a karamɔgɔkɛ tɔnɔ la, ni o ye Salifu Togola ye. A barika ye mobili kura kelen ye, ka tila ka fauteuil électronique. Ni jamana bi Kɔkɛ dɛ. Ncinin Ayidara, A ye o den saba k'o di Bakari Sangare namara faama ma. A ye- K'ale yɛrɛ de t'i fɛ ko ka ne ye dugu ma tuguni, A ye- barisabula ko n bɛ fɛn min kan, nɔ dɛ namula. k'o de ka d'ale ye kojugu, n'o ye manden kɔrɔma in ye kɔnɔ. Min mana juru ni kelen nɔ i kɔrɔ. O ye nkɔni kɔrɔ dɔ tu la. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, an m'a deli a ba tɔnɔ la fɔlɔ. N dalen don a la, n'i y'a deli a ba tɔnɔ la don na, o don kɔni, kabako dɔ bɛ kɛ min tɛ nin si ye kɔnɔ. Somaya ko somaya Kɔkɛ ɲɛɲini. Ncinin Ayidara, a y'a bali n na kojugu. Soya ko donsoya ɲɛɲini. Ni ma ɲɛ. Dɔ disi kat kat. Ko nkɔni ko ɲɛɲini. Ko ka animateur tɔw bɔ ɲɔgɔn ma, waso tɛ. Ɲɛɲini. A y'a fɔ cogo min na, n bɛ k'a lankale o lankale cogo la. Wuli k'i dan dɔgɔma k'i fɛrɛn dɔgɔma ko mara yɔrɔ sɔgɔni soko bi ma diya la. An fɔlɔ mɔgɔ i ko tɛ jamana fan ko dɛ sɔgɔni soko. Kalaka Saka ka ku bɛ dankɔrɔba min kana nin Nabaro. Sɔgɔni Segu jan ba tirena ko den ka bɔ Bugunikaw fɛ yan kabiri san ba kelen bi kɔnɔntɔn ani san 1980, a bɛ donsoya la. Ne jɔ dun ka nɔ. A ko ko ale y'a daminɛ 1980 ka taa bila 85, o y'ale sɔrɔ donsoya la Kɔnɔwari. Sogosugu tɛ yen ale ma min kan kari. Kɔni tɔrɔ. Ahan, Sɔgɔni Segu kɔni Soko. ka tila ka na sigi Bugunikaw fɛ yan. A muso ɲɛnajɛ la tɛ ne mi wele. Kɔkɛ Ncinin Ayidara. Sarda kɔnɔ denkɛ ma dunu ka mɛn fadenya wa. Ba tirena ko den ani Jata Kɔnɛ den, o dankɔrɔba in. Sarda kɔnɔ denkɛ ni wala ni. Dɔgɔnin Segu jan min sɔnna ka bɛɛ kungo kɛ, ala an filɛ yɔrɔ min na, a bɛ Katikaw fɛ yen, wɔlɔnikaw ka kali ale ka saya ma senfɛ kɔnɛ. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, donsoya ka di kojugu. A ma fɔ ye ko manden ci filanan o ye donsoya ye. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, ne delila k'a fɔ kumaso kelen in kɔnɔ, bɛn ni kelenya sabatiba, o ye manden donsow ye. Sɔgɔnikɛ y'a kun. Ngolomasiri tabaw fɔlɔfɔlɔw don. N delila k'a fɔ i ye kumaso kelen in kɔnɔ yan, Kɔkɛ Ncinin Ayidara, n ko n'i ye anw ka duguw ta, Ala. manden y'a kɔni, kɛmɛ sigi o kɛmɛ sigi, 98, donsow de ye min tu, donsow de ye o tu tigɛ. Kana nɔngɔn di. Salifu Tarawele, Donso TV. Nka mɛ bɛɛ tɛ wele la dɛ. Énergie TV caméraman, Muso ɲa- n bɛ fo i ni ko i dan. Arajo arajo filimelaw k'i sɔrɔ kɛrɛfɛ a kɛ bɔ cameraman bɛ yen quoi a ye bɔ téléphone ka taa. Ne ye k'u ye batiri na ko den kana Sɔgɔni Segu jan kɔni. Sɔgɔni soko k'i ma dunu ka mɛn dunu ka bɛɛ tɛ wele. Min bɛ donso kuma min, min bɛ donsoya kɛwale kɛ, a barika dankɔrɔba in ye dɔgɔkun tɛmɛnen. Dɔ somaya la somaya di. Bakari Sangare namara faama kan sɔn bɔrɔ kelen. Fɛn min don. K'a diyara n ye kojugu. Diyali la. Mɔgɔ Ɔ, o ti kɛra janto in tɛmɛnen kɔ. kantigi ye dɛ. Ale de b'i makun de, Kɔkɛ Ncinin Ayidara, k'a k'i ye silence la. Ni su. A soko don bɛ t'i baro don ne don bɛ tɛ kiri don ne. Ala t'i mɔgɔ bange n'a ma na ka mange fɔlɔ ten ka sɔrɔ k'i bange. Somɔgɔla sinɛ kow bɛɛ bolo Ni fin na ten a y'a den Madu Sangare ka kalan de kɛto bɛ mɔgɔ ni peni peni ka kalan na yira to bɛ mɔgɔ la sɔgɔni sogo. Ngɔni bɔkɔnɔden Tomɔgɔla nana manɛ sakɔrɔ min ma sɔn ko bulonda tɛ datugu ale de ye dosongɔni kanu fana ni k'a ta tiɲɛ ye ka tila k'a fɔ ka tɛmɛ a fala kɔni Ne kalo ka ɲɔgɔn ne ka ɲuman. fɔ ale ma de ko den kɛnɛ Ila muru nu muru ka. Basigi jurutigi ne ko Sɔnkɛnɛ fɔ muru muru ka kɛnɛ wa. Ila muru nu muru ka kɛnɛ sogo. Kantigɛ muru nu ka kɛnɛ wa. Sɔnkɛnɛ fɔ muru nu ka kɛnɛ wa. Sogo le a bosoli muru muru ka kɛnɛ. Cɛ diɲɛ baro de wi diɲɛ tan duuru dɛ. A sogo ko bana ko mana ko bana waati. Siga t'o la. Ala ti mɔgɔ bange n'a ma na ka mange fɔlɔ ten ka sɔrɔ k'i bange. Sɔɔni sogo don bɛɛ ti baro don ne don bɛɛ tɛ kiri don ne sɛ na mɔgɔ ma mɔgɔ caman tɔnɔ. Aa K'e ba baro la dɛ. Kɔkɛncinin Ayidara nin de ye danger ye Jiji Dugure den nin de ye danger ye nin tɛ bɛɛ dɔnfɔlen ye. Ala ko ma ɲɔgɔn k'i ma marasa lamɛn. Sɔɔni sogo marasa fɔ kan. Ko marasa fɔ kan. Balakalantigi sofiri kwadi marasa kayi kɔ. Teleba mɛrima bɛ marasa. N'a sɔgɔ. Kɔkɛncinin Ayidara waati min na Kalaka Saka Balo a ye jurusen in ta jurusen in dɔnbaga dɔgɔyara jitɔya tɛ dɛ fugariya yɛrɛ fana tɛ dɛ Kɔkɛncinin Ayidara nin juru dɔnbaw de kɛrɛnkɛrɛnnen don. Ne ko ma ɲɔgɔn nɔ marasa lamɛn dɛ. Sɔɔni sogo marasa fɔ kan. Balakalantigi sofiri kwadi marasa ye. Ne cɛ ma ban marasa ma ban cɛ minɛ cɛ ma ban marasa ma ban. N'a sɔgɔ. Marasa tɛ fɔ bi dɛ. Ayi. Sɔgɔni waya marasa lamɛn dɛ. Ne cɛ ma ban marasa ma ban waraba kɛlɛ ma ban dɛ. Marasa ma ban sangana kɛlɛ ma ban marasa ma ban maligengi minɛ yɔrɔ Marasa ma ban. Sɔgɔni Segu min n'a ye jinɛ kɛlɛ kɛ Sɔgɔni sogo. n'a ye waranikala kɛlɛ kɛ kɔnɔ Dabara n'a ŋana cɛ a bɔ ne ŋana man diya. Kɔkɛncinin Ayidara galojuguw caman ye min sɔrɔ kungo kɔnɔ kɔnɛ Kɛ ko nɔ ŋana i bɔ ɲɔgɔn nɔ fo ko a ma donsoya tɛnɛ tiɲɛ dɛ kɔlɔnɲɛ mi wele la. Donsoya cɛya min b'a la n'a y'i lamaga Kɔkɛncinin Ayidara ni ka taa donsoya cɛya waleya kungo Ma kɔnɔ boni. Aa, Aa dunuya ni marasa lamɛn jɔ. An bɛ Bakari Sidibe Wakɔrɔden Bakari n Marasa b'a fo kɛnɛ in kan yan bi an bɛ Wɔlɔ Saka fo yan bi Yakɔ Solomani marasa fɔtɔ Dansɔgɔ La Diva i ni ko a diyara n ye kojugu Ala k'i ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ karamɔgɔ donso n b'i fo jɛmukan tɔgɔ ye ko danko Bakari Sangare namara faama ne bɛ y'akaw baro ne k'aw la nisɔndiya ni y'an ye masabilakaw fɛ yen halisa Ma bɛ marasa la. Masabilakaw ka kunsi belebeleba min ye n'a kɛra Marasa sibiri tɛmɛnen kɔni n'a kunɲɔgɔn ye bi ye sogo an marasa. bɛ masabila donsow fo Ne cɛ ma ban marasa. Kɔkɛncinin Ayidara ka Buguni donsow fo Ma ban ko marasa tɛ bana. k'an sɔn donso sogo la fo k'an na nisɔndiya kosɛbɛ Mɔni bɛ ko marasa. Kɔkɛncinin Ayidara ka tila ka nasɔngɔ d'a kan kɔni Sɔɔni sogo. N b'a fɛ i ka n jaabi. N b'a fɛ i ka mikoro minɛ mɔgɔ i ka n jaabi ten bi ma diya n la. Don min ni baro cogo ye sogo bi ma diya la dɛ. Sɔgɔni sogo don min ni baro cogo don don min n'a fɔ don. Kuma bɛɛ n'a fɔ don, ko bɛɛ lajɛlen fana n'a kɛ don. Karamɔgɔ Sawudiyɛn Ero, i ni ko, i dansɔgɔ. Nka marasa la. Jɛmukan mana ban. Ne jeli ma ba marasa ma I bɛ an ba. ka nɛgɛjuru sira ta, i bɛ don. La ni marasa de. Kewula fan kɔrɔla la marasa. Sa fɔ kan. Tuntunkɔrɔ pere marasa fɔ kan. Sɔmɔgɔla nana mana de. Ni y'i kɔrɔkɛ de sigilen ye bi wulada in na tuguni. Jaabi. Donsow de ka di namara faama ye. Ne bi donsow fɛ. Donso minnu sɔnna ka manden kɔrɔman segin a nɔna kɔnɔ. Segu ka nin yɔrɔnin lamɛn. N bɛ donso den n'a ba fo, ka ba ni kɔnɔcɛ fo, ka wasolo fo, ka tiɲɛdugu fo, ka banan fo, ka kurulamini fo. Donso nana kɛnɛ kan ko bɛɛ ni ko bɛɛ dan sɔgɔ, ka Ala barika da yan, k'an karamɔgɔkɛ barika da. Ne ye Dandɔ Solo ye, ka karamɔgɔkɛ tɔgɔ dɔ barika da, n'o ye karamɔgɔ Cɛfin ye, o banna. Ne segu bɛ fɛn dɔ fɔ a ye su in na. Isa ko n ka jaabi, n tɛ se k'a jaabi kosɛbɛ, mais n bɛ dɔɔnin fɔ a ye. Sinon 80 ye ne sɔrɔ sogofa la Côte d'Ivoire, 80. Ah bon? 81, 82, 83, 84, ne nana Mali la. Ja ko kura tɛ. Ah, fɛn min kɛra, a kɛra Ala ɲɛna. Ɛ, ne ye sogo min faga o san dama kɔnɔ k'a den bɔ k'a fili, donso caman bɛ yen, o m'o sogo ɲɛnamaya ɲɛ la. An bɛ dan nin yɔrɔ la yan bi. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, an b'a di donsow ma, ka somaw fo ni ka jinɛtigiw fo, ka wayibaw fo. Nka bi foli kɛrɛnkɛrɛnnen, o ye donsow de ta ye, olu min sɔnna manden kɔrɔma in na k'a lakana, olu min fana sɔnna ka k'a fɔ anw ka manden ladalakɔrɔ fɛn minnu bɛ yen, k'u ma ban a la, k'u t'a la fili. Ka k'a fɔ an bɛ o donsow yɛrɛ fana sɔrɔ ni ka olu fo. Tosumalen dun donso gɛngɛrɛlen fi simo sɛgɛn ni kankuru maɲuman balo tagala jelimaw, ka k'a fɔ minnu bɛ tuni kɔrɔ dekun ni ka tuba kɔrɔ dekun, ka fɛn dɔ faga kungo ka segin ka na n'a ye so, ka na bunadamadenw ni na hinɛ ni a ye. I ka fɔ an bɛ ni o donsow de ye bi wulada in na, k'a fɔ u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u ni ko, k'u dansɔgɔ. Kɔkɛncinin Ayidara, ka k'a fɔ n ko kunsiba fila, o kunaɲɛbaw de b'an bolo bi. An bɛ taa Semanakaw fɛ yen, ka k'a fɔ Semana Yaku ka bɔ Semana Koromanakaw fɛ yen, ka k'a fɔ dakɔrɔba in a somayɛlɛmana, ale ka kunsiw fana tun bɛ ka fɔ Semanakaw fɛ yen ni a juma kunɲɔgɔn tun ye juma tɛmɛnen. Semana Vieux Dunbiya ka bɔ Koromanakaw fɛ yen, Yaku dɔgɔkɛ, ka fɔ a ye fɛnba saba de ta ɲɔgɔn fɛ ɲinan ni ka o kɛ. O fɛnba saba, o ye mun ye? U ka laadala sanyɛlɛmaba min ni a bɛ kɛ kelen filanan, Vieux yɛrɛ fana Yaku fatulen kɔrɔ kɔ, a sigili ka k'a fɔ Koromana laadalafɛnw kunna, ni o y'u ka kɔmakow ye, ka k'a fɔ ale kunna, o fana tun bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnyana. Semana Yaku yɛrɛ fana kunsi fana k'o fana kɛ a fɛ, ka k'a fɔ a ye nin fɛnba saba de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Gɛlɛyaw donna a la, gɛlɛya jɔnw de donna a la kosɛbɛ, k'a fɔ ni o kɛra sanjikow ye. Nka o ma bali i ka k'a fɔ ni kunsi fɔli ni o kɛra yarɔ. Karamɔgɔ Seguba Tarawele, a kɛnɛ kan, a ye juru ta ka da donsokɛw caman kan, ka k'a fɔ tila ka juru ta ka da somaw caman kan. Karamɔgɔ Vieux Dunbiya yɛrɛ, ka k'a fɔ a ye caman fɔ a ye yarɔ. Bɔlɔkɔrɔ Sedu ba jɛnɛbaden kiribaden, ka k'a fɔ kiriba Bagayogo min ni a tun ye Semana Yaku jɛɲɔgɔnba ye, ka k'a fɔ ni saya fana ye ale ye jimasɔli, ka k'a fɔ o denw fana sɔnna ka faw fana ka sira in yɛrɛ fana minɛ, ka k'a fɔ ka jɛ sira yɛrɛ fana minɛ u ma, ka k'a fɔ ni o ye karamɔgɔ Sedu Bagayogo a n'a kɔrɔ n'a dɔgɔw, ka k'a fɔ u tun bɛ nin kɛnɛ kan ka taa se a n'a ka donsow ma. Seguba Tarawele, a ye ku ta ka da Ɲarakɔkaw ka Danni Sanji, Ɲarakɔkaw ka donsokɛ, Ɲarakɔkaw ka Yayajan, i ka k'a fɔ ale kana a kɛnɛ kan ka taa se Bɔlɔkɔrɔ Sedu ale yɛrɛ ma. I ka k'a fɔ Seguba a ye min fɔ Ɲarakɔ ya ale ɲɛna, an ka diɲɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko. Ala ma leni banisɛ o bala ma leni bati kɔrɔbu. Dansɔgɔ. Wara dɔɔni kelen dɔnniya o bala ma leni ganiko. Sangare Bari, i dansɔgɔ. Muneisa, i ni ko, i dansɔgɔ. Bala ma leni kala ma le dosola ala ma leni banisala. Sogo dɔɔni bori dɔn ye sitana dɔɔni bori dɔn ye. Kɔkɛncinin Ayidara, siga tɛ donsoya in na. A ma fɔ e ye ko ni donsokɛ kun bɔra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ani donsoya kɛwale de bɛ taa. Musa Junior, i ni ko, i dansɔgɔ. Kɔkɛncinin Ayidara, nin don ɲarakɔ ya. Ye nka dunun dɔɔnin f'i ye. A don dankɔrɔba ninnu, u taara ni donso sogo ye kɛnɛ kan. U ko ten k'olu tɛ se ka t'u sen jɔ Semana Yaku Kunci kɛnɛ kan, Kɔkɛncinin Ayidara, ko n'olu ma taa ni donso sogo ye. A don Ŋayalakaw ka sucɛ, Ŋayalakaw ka Adama, Adama Kɔnɛ, a fana tun bɛ kɛnɛ kan. Kanbili donso, kanbili sanfila kanti. An bɛ ɲarakɔkaw fo, ɲarakɔ ya ale tɔgɔ la, ni ka bɔlɔkɔrɔkaw fo a tɔgɔ la bi, ɲanɛgɛlakaw bɛ fo a tɔgɔ la bi, jasolakaw bɛ fo a tɔgɔ la ye bi. Aa kabako, Kɔkɛncinin Ayidara, bɔlɔkɔrɔkaw bi fo ye bi. An bɛ Faju fo, ka Burama Bagayogo fo ye, Tomɔgɔlakaw fana bi fo ye bi, Kɔlɔnbiri bɔnnaw, an b'u fo ye bi, k'u ni ko, k'u dansɔgɔ. Karamɔgɔ Numari ka taa se karamɔgɔ Solo ma, bɛɛ lajɛlen ni ko, k'u dansɔgɔ. Ɲanɛgɛla Ngɔmɔni, ɲanɛgɛlakaw ka Jakarija, Jasolakaw ka Bakari Kɔlɔn, an bɛ nin bɛɛ fo, ko bɛɛ lajɛlen ni ko, k'u dansɔgɔ. Kɔkɛncinin Ayidara, nin de ye donsow ko fɔ kan ye ɲɛna. Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele bɛ Bugunikaw fɛ yan. Maliw ka kunci nɛgɛ kɔnɛ, waranikalaw ka kunci nɛgɛ, warabaw faga Umaru Nɛgɛba kɔnɛ, a ka kalanden dalen bɛ Yɔrɔlakaw fɛ Yɔrɔla, balimanu cɛ Yɔrɔla de ko don Bugunikaw fɛ yan. Mamadu Jakite kɔnɛ, Siriwulen denkɛ kɔnɛ, k'a ni ko, k'a dansɔgɔ. Sedu baro yɔrɔ ye barika ye. Kɔkɛncinin Ayidara, donso bɛɛ tɛ fɔ. Welesebugu baro yɔrɔ barika ye. Donso bɛɛ tɔgɔ tɛ tigɛ. N bɛ hakili jigin cɛkɔrɔ Jakite la, Sangare ji, Yusufu Sangare, nin fana bɛ hakili jigin ale la. Mamadi Karafi dalen bɛ États-Unis kaw fɛ yen, nin bɛ hakili jigin ale yɛrɛ fana la. Kɔtɛ Diri bɛ Bamakɔ kaw fɛ yen. Sinkɔnɔ ɲininka, dankɔnɔ kelen kɔnɔ ɲininka, mɛn kɔnɔ. Maɲuman kɔnɛ, ni n'ale kun bɛnna sɔgɔmada fɛ dɔrɔn, ɲarakɔkaw ka Yaya Jan a fɔ ko maɲuman bali ni sɔgɔma, n'a m'i laminɛ dɔrɔn, walayi, fɛ ko man d'a ye. Wuli y'i bila donso ye ɲantɔgɔma dɔɔnin. Kɔkɛncinin Ayidara, min ye donsoya dɔn ni ka tila k'a kɔrɔ dɔn kɔnɛ, hali ni ye ɲarakɔkaw ka Yaya Jan jɔlen, i b'a dɔn ko donsokɛ don, siga t'a ka donsoya la, bilahi. Somɔgɔ la sinɛ, e de la ka ɲarakɔ y'a baro wa? N'o tɛ, ani Madu Sangare ye ɲɔgɔn baro, fa y'a den pini pini kɔnɛ, Wasolonkaw ka sabula kɔnɔ kɔnɛ. A don e tun bɛ ka ŋɔnidɛnɛ fɔ. Yaku ni ɲɛna dununu mana fɔ, n terikɛ nana. Dansɔgɔ. Yaya, donso b'i ba muso yɔrɔ so, k'i ba fa rɔ, k'i ba baw rɔ. Kɔkɛncinin Ayidara, halisa an bɛ to Semanakaw fɛ yen. Ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Seguba Tarawele, a ye ku ta ka da Semana vieux ale kana. I ka dɔn k'a fɔ a ye min fɔ Kurumanakaw ka Danisanji ye ale ɲɛna, an ka diɲɛ ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Vieux min ni a ye Bakari Sangare namara fama, n ka baara tɔ diya n ye a don kosɛbɛ, barisabula maa ja i bɛ baara min na, maa wɛrɛ yɛrɛ fana b'a la ni ka i lajɛ. A ye bonyaw kɛ n ye a don kosɛbɛ, ka tila ka tanukanw yɛrɛ fana fɔ n ye, ka tila ka kanu yɛrɛ fana sira fana yira n na. O kama an bɛ dankɔrɔba in sɔrɔ k'a fo Bamakɔ Maɲanbugu, ka tila k'a fo Semana. An bɛ Semanakaw ka namadenni, an b'a fo nin kɛnɛ kan yan bi, ka foli di, ka dɔn k'a fɔ Semana sori ale ma yan bi, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko, k'u dansɔgɔ. Semana Yaku denkɛ Abulayi, an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin kɛnɛ in kan yan bi, k'a ni ko, k'a dansɔgɔ. Mamasoni Dirisa, ka dɔn k'a fɔ Dirisa Danbele, soma intellectuel, ka dɔn k'a fɔ Sikasokaw fɛ yen yɔrɔ, ale ka sanyɛlɛma bolodalen don k'a bila juin kalo tile fɔlɔ min ni o bɛna jɔ an kɔrɔ nin ye. Karamɔgɔ Seguba Tarawele, ale de bɛna taa ngɔniw fɔ, ka dɔn k'a fɔ Sikasokaw fɛ yen yarɔ. Siniko Kɔnɔwarikaw fɛ yen, Tɛngɛrɛla. An ka belebele dɔ bɛ yen, Fanbuguri Fɔnba, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn, ne ye Jafrɛn Geto ye, ni dɔw yɛrɛ fana b'a wele ko roi 12 12. Funankɛnin fitinin don fana bi dɔnni fana kɔnɔ. Ale ka sanyɛlɛmaw fana ɲɛnajɛw fana bɛ daminɛ siniko Tɛngɛrɛlakaw fɛ yen, Kɔnɔwari jamana kan, Segu bulonni. Ale Abudulayi Sakɔ, ale de bɛna t'i tigɛ bila cɛjuruw fana na yen, ni ka donsow bɔ ɲɛnafin na ye, ka somaw yɛrɛ fana bɔ ɲɛnafin na. Yarɔ, su in na, Katikaw fɛ yen, Wɔlɔnikaw ka Kali Tarawele, dankɔrɔba min fana k'a fɔ a kɛra bamananw cɛ fɛ kosɛbɛ, barisabula an y'a ye mɔgɔma ko caman ni o bɛ kɛ Bugunikaw fɛ. A bɛ dankɔrɔba in yɛrɛ fana ye a kɛnɛ kan. O Wɔlɔni Kali, a ka sanyɛlɛma tulonkɛw daminɛna kabiri kununko, ka k'a fɔ Katikaw fɛ yen. Su in na ko o y'a donsokɔni fɔ ye, karamɔgɔ Yɔrɔ Sidibe ka taa se Jikɔrɔni Solomani Konate, olu de bɛna u tigɛ bila cɛjuru la, ka k'a fɔ Katikaw fɛ yen bi su in na. Yarɔ, Buguni donsow caman yɛrɛ fana bɛ a kɛnɛ kan. An tun kan ka ye a kɛnɛ kan, nka donsow an famana ɲɔgɔn ma kosɛbɛ, somaw an famana ɲɔgɔn ma, kanubaw yɛrɛ fana nɛgɛjuru siraw fana tun cayara kosɛbɛ ko ka na aw baro. I ka dɔn k'a fɔ o de y'a to an seginna ka na. Donsow, aw de ta ye jɛmukan in ye. Aw mana min laɲini ko k'a kɛ jɛmukan in yɛrɛ fana kɔnɔ, o bɛ kɛ. Nin waati na, an bɛ taa Alizerikaw yɛrɛ fana fɛ yen. An ka Bugunika den dɔ bɛ yen, dankɔrɔba don, Yakuba Mariko Dibi, an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati na. Bakari Sangare Namara Fama, ne dɔgɔkɛ, an b'a sɔrɔ ni k'a fo Alizerikaw fɛ yen nin waati na. Ko ne ko k'a ni ko yarɔ, ale yɛrɛ fana bɛ nin jɛmukan in fana faamaw fana bila, a ka dɔn k'a fɔ a ka bɔlɔlɔ siraw kan, ka taa se an ka jurufɔ kɔnɔw caman ma. I bɛ taa an ka donso dumanw yɛrɛ fana caman ni u tɔgɔw fana bɛ fɔ, maaw fana b'u tɔgɔw fana mɛn an ka bɔlɔlɔ siraw fana fɛ. I b'a ye dankɔrɔba ye Yakuba Mariko, a b'a bila a ka bɔlɔlɔ siraw fana kan, ka bunadamadenw caman fana bɔ filiw la, ka a maa ninnu fana yira, i ka dɔn k'a fɔ kanubaw yɛrɛ fana la. Bakari Sangare Namara Fama, ne yɛrɛ kanuba belebeleba don, i ka dɔn k'a fɔ Alizerikaw fɛ yen. An bɛ tunkarankew fana sɔrɔ ni ka u fo ye kɛrɛnkɛrɛnya na bi. Maa o maa, i ka dɔn k'a fɔ ni e bɔra faso jamana in kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ taa fɛn dɔ ɲini ka segin ka na n'a ye so, ko ka fakɔrɔ ni bakɔrɔw ni ka ka dɔn k'a fɔ olu bɔ maɲumankow la, Kɔkɛncinin Ayidara, an b'a fɔ, an b'a ɲini Ala fɛ, ka ɲini an ka laadakɔrɔw fɛ, ni ka ɲini an ka dankunw fɛ, ka ɲini an ka ɲɛnaw fɛ, Kɔkɛncinin Ayidara, Ala ka ka dɔn k'a fɔ tunga natigɛ ko ɲuman, Ala k'a nɔgɔya u ye, Ala ka garijɛgɛ ɲuman di u ma, k'a fɔ u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u ni ko, k'u dansɔgɔ. Seguba Tarawele, a ye min fɔ Semana vieux, ale ye Koromanakaw ka dan vieux min ye, ni a sigira Semana Yaku ale nɔ na, ka dɔn k'a fɔ an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko. Vieux Doumbouya suyala lumandi ya mɔgɔlu na ka ɲɛ bala. Numutana. Fakoli kuma ni fakoli daba juru juru kuma ni juru dala suma fila mɔgɔ la di na fɛn la de. N'a sɔngɔ. Aa. Nafala numu ka yɔrɔ caman. Dansɔgɔ. Faraba keba tɛ so. Arabufin nuna Semana Yaku jɛ ka ɲɔgɔn don. Vieux Doumbouya n'i ye numuden wele. A bɛ miiri sigi ɲɔgɔn ko dɔ fana rɔ. Cɛ manda belebele dɔ wele ka manda ba ba tɛ sɔnna. Funankɛnin fitinin torofere ye mago ɲa min ye kɔni. Maikuro juru min ka Fakoli. Juru ni fɔlen ye jɔn fana ye. Faragwɛlɛ ye Jina Musa. Ah bon? Dugu fana fa wa? Baraba kɔrɔ dalen sunkalo makɔnɔ. Ba ye den wele yɔrɔ jɔn ka bɔ Kabaya Kabaya ninnu barika ye a k'a miiri lajigin numu ɲɔgɔn Vieux Doumbouya. Jɛnɛ numudenw tun b'an kɔ ka miiri jɔn na numu karamɔgɔ wele ka bebe dansɔgɔ Basunka dɔgɔkɛ dansɔgɔ. Ne ka numukɛ wele ka Basungo tɛ siran na, i kɔrɔkɛ dɔ wele ka n bolo. K'i ka fulakɛ wele suru, a suru dara. Tumuyabi ala sene kunkɛ ma dan fakoli jumajankoli koromana dan dugu ni filen dugu yongo nka dɔgɔmani ye. Kɔkɛ, nin de ye numutana ye. Ni ne juru wɛrɛ man kan, jurusen in n'a fɔra numudenw dɔrɔn de b'a dɔn. Facɛ ni bɛnbakɛ cɛ tigilamaw kɔnɔ tɔmɔla sinɛ, ne ma deli k'a fɔ aw ye n ko i sɔnna i ma sɔn, koma ye numuw ta ye. Fakɔli kuma ni fakɔli daba bɔnnaw kɔnɔ. Ne sene kunkɛ ma tɛ fakoli wala. Lasiw an b'u fɔ ko ne ko k'u dansɔgɔ. Jaga don dɔ tɛmɛnen na fana. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, Semana Viye ye numukɛ ye, siga t'a ka numuya la. K'e bi bila numudenw ye, i tuma fɔ ko nkalon don. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, Semana Viye ye dɔnnibaga ye, siga t'a ka dɔnni na. N ma deli k'a fɔ i ye kumaso kelen in kɔnɔ yan n ko Bakari Sangare namara faama, n'i ko k'i ye soma ye, n'i ma somaya yɔrɔ ko kɛ namara faama ye, ne t'i ko fɔ. N'i ko k'i ye donso kɛ, n'i ma donso yɔrɔ ko kɛ Bakari Sangare namara faama ye, n t'i ko fɔ. Wa n'i ko k'i yɛrɛ fana ye setigi ye, k'i ye donso kɔni kanubaaba ye, Kɔkɛ Ncinin Ayidara, n'i ma sɔn nafolo la, e ma sɔn sanu na, e ma sɔn jama na, Kɔkɛ Ncinin Ayidara, n tɛ se k'i ka fɛntigiya kuma fɔ. Kuma tɛ baden. Wa n tɛ maa si ka dɔrɔmɛ 20 kɛ 1000 ye, wa n tɛ maa si ka dalasi 1000 fana kɛ dɔrɔmɛ 20 ye. Kɛra i kɛ fɛn fɛn. Fitiri waleya man di. Aa. Babilen salen ma baw fana rɔ dɛ. Yakuba Mariko. Daba salen Ne kuma diyara n da, n b'a fɔ n ko Yakuba Banba Banba farama jikusi kula kɔnɛ. O Yakuba Dumuya y'aw ta o. Fo kana se lahara ta ma. A ma ɲugu aw rɔ. Semana Yaku min ma fila fɔ kɔni. Semana ma Yaku min ko ko ale nana manden kɔrɔma min sɔrɔ yen, n'a y'a ka ɲɛnamaya yɛrɛ fana k'a kan. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, ka taa s'a ka saya ma, min n'a ma kan fila fɔ, a ma yɛlɛma cicogo yɛrɛ fana ma yala. Somakɛ min tun tɛ sɔn ka don maa gasi la. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, ne ko n ko est-ce que sabali tɛna kɛ maa ninnu fana basinji la wa? N'o tɛ, i bɛ taa Semana Viye ɲininkali kɛ Semana Viye yɛrɛ la. Dɔgɔkɛ min sigira a ka golo kan kɔnɛ, duguba ma min ka dɔnni tunu a la, Bamakɔ taga ma min ka dɔnni tunu a la, somakɛ min bi n'a b'a diya somaya yɛrɛ fana kɔnɔ. Ne sera kan dugu ma ta. Miiri yɔrɔ bɛ somakɛ min na. Tunu ye baroso ye, tunu ye tan tora ye. Kɔrɔtɛ duman tigi ye kɔnɛ, dabari jugutigi kala kɔnɛ, kuma dumanba tigi ye kɔnɛ, ee kabako. Jala bɛ lankolo jala kunnama. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, torobuguba tigi. Jala bɛ kɔbolo la. Ani yiri tigi kɔnɛ. Jala bɛ bonya jala ye, jala tɛ kunnaya jala ye. Nɛgɛsigi nɛgɛ ka sangalama dunu. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, ne ma deli k'a fɔ ye n ko Facebook ani YouTube ka taa se TikTok ma, n k'o de ye somaw ɲɛ don ɲɔgɔn na. Walahala, nin fɛn ye somaw ɲɛ don ɲɔgɔn na, bilahi. Mɔgɔlaba dɔn, ne bɛ ka kuma min fɔ, n bɛ ka kuma belebele min kan nin ye kɔni, Semanakaw ka Viye Dumuya kɔni, bilahi, dɔnni bɛ dankɔrɔba in fɛ, cicogo t'a la, yɛlɛma cogo t'a la, walahala. Minnu y'aw sɛgɛrɛ Semana bi. Ee, tiɲɛtigi man ca, tiɲɛ bɛ min ta la kɔni. U bɛ mɔgɔ nimisi wasa. Badenw ni sinjiw ni teriw. Bulonda kalifalen bɛ min na bi, sinjiw kalifalen bɛ min na bi, ani kabila. Jɛɲɔgɔnw kalifalen bɛ min na bi, min ko k'a ti tiɲɛ ale sigilen ɲɛna kɔni, o Viye Dumuya kɔni, sori dɔgɔkɛ kɔni. Aa, Kɔkɛ Ncinin Ayidara, min bɛ yiri tigɛ waati dɔ kungo, min bɛ turabu da waati dɔ, min bɛ turabu so 16 gindo dɔn, k'aw sɛgɛrɛ fana. Dabali ɲuman bɛ min fɛ, dabali jugu bɛ min fɛ. An bɛ foli kɛ sodenw ye. O Viye Dumuya. Nin kɛnɛ in kan, n bɛ karamɔgɔ Umaru Desise fo. Arajo kafo kan na Semana Yaku terikɛ olu de y'a daminɛ kununko yarɔ Seguba Tarawele a y'a fɔ a ka dɔnkili dɔ la o waati animateur ko tun ma dɔn ten kosɛbɛ a ye sɛgɛjuguw muɲu a bolo ka kɔngɔjuguw yɛrɛ fana muɲu o kɔ Kɔkɛ Hayidara an ka Semana baro bila nin yɔrɔ in na yan an bɛ foli di Semana ka bɛɛ lajɛlen ma ye bi i k'a dɔn k'a fɔ Koromanakaw olu tɔgɔ la ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di an kanuba na ladiyabaw an lafasabaw fɛn fɛn an b'u bɛɛ fo waati tɔ man ca tuguni Yɔrɔ Sidibe i k'a dɔn k'a fɔ a ye min fɔ Kolakaw ka Mamuru ale ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ Kolakaw ka Jekakɔrɔ fɛti senfɛ an ka jɛ ne ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ Kɔkɛ Hayidara an bɛna waati kuncɛ ni ale ye aw ni ko Buguninka ya banba bara bi garankolo la garankolo sigi ma diya dɛ Bakari Sidiki la Buguninka ya karinka ja mara la Gejba saba kɛ dusu bara la Fatu miiri bara la furundo bara la Fatu togo la ayi ma jula dale ka wulen da Buguninka ya kamara bɔ bɛ mini dɔgɔtɔrɔ Dramani la Aramakɔrɔ turu la jamusa la nin bɛɛ tununna Tomɔgɔla Sinɛ n'i y'a ye ninnu tɔgɔ bɛ da la bi o y'u kɛwale dɔ de kɛ ka bila dugukolo in kɔ kan ka sɔrɔ ka bɛn ni saya ye kɔnɛ hali bɛɛ tun bɛ k'a fɔ min tɔgɔ la fɔli la ni o ye Jekakɔrɔ ye Jekakɔrɔ ye fɛn dɔ fana to dugukolo in de kɔ kan yan n'a bɔnnaw b'a la bi ni ka o fɛn in bato san dɔ u b'o kɛ dugusɔn na san dɔw la a bɛ fɔ de ko Jekakɔrɔ fɛti o Jekakɔrɔ fɛti in fana mana se Kolaka bɛ diɲɛ fan o fan fɛ hali ni min ma se ka sira sɔrɔ ka na Kolakaw fɛ yen e bɛ taa sɔrɔ o ŋaniya yɛrɛ fana bɛ yan cɛ fara muso kan hali ka soden minnu furulen don k'a dɔn k'a fɔ dugu wɛrɛw la Kɔkɛ Ncinin Hayidara caman bɛna ka na fɛti in kunbɛn k'a dɔn k'a fɔ Kolakaw fɛ yen wa fɛti in yɛrɛ fana kɛnɛ kan manden kɔrɔman caman fana o bɛɛ la saba taa kɛnɛ an bɛ Jekakɔrɔ bɔnnaw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka daminɛ Kola Ɲɛnu Bɔribugu Surukula min ka barika ɲɛ Kɔkɛ Ncinin Hayidara an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dan nin kɛnɛ kan Badugukaw ka saya sirabatigi tun b'a kɛnɛ Mameri Sidibe an bɛ Kolakaw ka binɔgɔba fo an bɛ Kolakaw ka cɛganani an b'a sɔrɔ k'a fo Kolakaw fɛ yen Kolabɛnna don siga t'a ka Kolabɛnna fiyewu an bɛ Mamuru fo Sabantɔ mɔgɔninfin y'o ko ma kɛ Kɔkɛ Ncinin Hayidara an bɛ segin ka Mamuru ye soma ye mɔgɔ dɔ saya tɛ diɲɛ tɔɔrɔ la an bɛ Kola soma fo ka Ɲɛnu soma fo Kola Mamuru i t'a lɔn ne tɛ wala mɔgɔ dɔ golo fɛ wula la Mamuru dɛ ma mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye mɔgɔ tɛ goya bɛɛ ala ɲɛ baro min na ni man di dɔ ye sa Kola Mamuru hali ne ye kɔni fɔ la o man di dɔ ye Kola Mamuru Moriteba farala kun kɛ tɛ farala kunkolo bɛ kun kɛ tɛli la jɔnmusolen sabu hɔrɔnmusolen sabu ko sabu bɛrɛ tɛ kun y'a dɔn ba muso wɛrɛ tɛ bange la Kola ka ya Mamuru ne kun baro kɛ ɲɔgɔn fɛ a fɛ yala Ŋɔnibatigi bara la Buguninka ya banba turu Sidibilen bara la dɛ a sa tɛ miiri la Ŋɔnibatigi bara bɛ ŋɔni fɔ numukɛ la a saya tɛ miiri la Kola Mamuru n'a kɛra den bɛrɛ fɛ o bɛrɛ dɔn ŋɔni fɔ teri bɛrɛ la tirama ba falen ci mun ɲɛ tirama ka nin de kɔnɔ lalen dɛ saya ma n b'a baro la don n bɛ kelen fa ye Kɔkɛ Ncinin Hayidara saya man ɲi n'a ne kun ye baro ni se tun bɛ Bakari Sangare namara faama ye dɔnni baa tun tɛ tunu ne bari sabula cɛ dumanw caman bɛ k'a fɔ nin jamu nin jamu in kɔnɔ yan bi Kɔkɛ Ncinin Hayidara n'u tun bɛ balo rɔ bi olu daji a tun bɛ nafa dɔ ɲa e dun ne baro ya Tomɔgɔla Sinɛ walima olu turabu dabolo tun bɛ k'a fɔ mago dɔ ɲa diɲɛ ba cɛbakɔrɔ den mereke mereke silanna i bara kuma ka kuma k'i dara kojugu i b'i ma ko k'i baw le bobo la nkalon kuma jɔn bɛ bobo na ko na wala tɛ ko la mamuru mamuru ne so dɛ mamuru ne n'a jɛ ka ɲɔgɔn mɔ ye Mamuru min ne tulo ne ka yɛlɛ bɛnnen don a la Buguni ni Bamakɔ kɔnɔ jɛ ka kɔrɔ denmisɛnw ne ka maa don fana Mamuru kɔni ye Kolakaw ka Mamuru Kulubali Mamuru an bɛ Kola mɛri fo bi ye karamɔgɔ Basi Kulubali an b'a fo kongoliba la ɲɛninka ya banba sanankongoliba la sayiba bara fɛ sanankongoliba la mɔgɔ ɲamɔgɔ bara fɛ sanankongoliba la mamuru i ma dunun ka mɛn ɲɔgɔn tɛ bange dun waati banna ka ban comédien nana ka taa Ne ko e dan sɔgɔ. Baro labɛn. Ne ko k'u bɛ bolo jumɛn ma? Aramakɔrɔ jamisalara. Jama saba kɛ dusu bɛ min. Bugunikɛ ya banba Sumale Kamara bɔlara. Kɔkɛncinin Ayidara waati banna waati kɔfɛ o tɛ waati ye waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye. Karunga Sumale. Buramakɔrɔ dusu lale. Donsobaw aw tun ye waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso fɛ. Kɔkelen. Ni y'a kulun selen ye sama bi wulada in na kɔni. Ni Ala sɔnna a ma sini dimanche n'o ye sini kiri ye. N'o bɛ bɛn mɛ kalo tile 26 ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kumaso kelen in kɔnɔ. Ni Ala sɔnna a ma an tun bɛ bagakaw fɛ yen baga fako ale ka sayɛlɛmaw kɛnɛ kan. Mɛ kalo tile 10 tɛmɛnen. Ni Ala sɔnna a ma o kunnaɲɛbaw yɛrɛ fana bɛ k'an bolo yan. Yarɔ tomɔgɔla sinɛtigiw fana tun bɛ cɛjuru kan ka se banbala diri ma. An bɛn'o lase kanubaw ma. Jɛgɛ baara tun ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba. Radio Arc-en-Ciel directeur. Réseau Mamelon ɲɛmaaba karamɔgɔ Bɛkayi Kɔnɛ. Radio Bamakɔkaw fɛ yen radio Tisan na ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon jigiya minɛn tun talen bɛ ka sigi association jigiya bulon maaw olu kɔrɔ Cheikh Umaru Tenbeli a n'a ka cɛdenw kɔnɛ a ma bɛɛ la ka ɲɛ dɛ k'a dɔn kɛ Bɔnɛkaw fɛ yan nɛgɛ kɛrɛfɛ ni kuma galama o tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Faama ni a y'a sɔrɔ ne donna maa min gasi la n bɛ yafa ɲini k'o tigi fɛ k'a kɛ to ɲini k'o tigi o tigi kan to kɔntɔrɔn ni sanni o kan to mande mori ye o kan to kɔni fila ye o kan to dankunna jinɛw ye Kɔkɛncinin Ayidara ee kabako diɲɛ ye waati ye kanu de b'an bila i la aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma dankun kɛnɛ tako wɛrɛ ale ye kɛnɛ kan. Jɔnkalaji jɔnni ɲɔgɔn na a bɛ man kan ɲininkaya ji na sɛnsɛn jekala ba don yɔrɔ dɔ o bɛ man kan an tɛ mansa sɛnsɛn dɔɔni. A tolo ba don jala kan dɔ kola kola kaya ji na sɛnsɛn. Kɔrɔtɛtigi bɛ kɛ sabari an tɛ mansa. Tusɛri baro yɛrɛ dɔ o bɛ man